Umle. Somɔgɔw? Ah, Ko ka yan. Dɔɔni. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Na, tout de suite. Bijou e ni fama. A kɛra o ye dɛ, Umu. Kɔri baasi t'i la dɛ? Baasi foyi tɛ ne la. Ah, an dun famana k'i ye hali tɔnsigiyɔrɔ la i tɛ ye bilen. I ye ɲininkali kɛ dɛ, i bɛ taga sɔrɔ i ka wari di mɔgɔ wɛrɛ de ma ka taa. Hali i tɔgɔ la kuma tɛ mɛn bilen. O de kosɔn ko bi n tɛmɛtɔ n bɛ tɛmɛ ka na i lajɛ n'a b'a sɔrɔ min b'i la. Komi n famana k'i ye. Ɔn, Umu, baasi foyi tɛ n na. Eh, nka Bijou, o n'a ta o ta, dɔ bɛ sɔrɔ e la. Ne ɲɛ bɛ e la cogoya min na, k'i minɛ k'i fin, k'i fasa, k'i ɲɛma nɔgɔsi. Ko dɔ bɛ sɔrɔ e la dɛ, parce que n t'e kɛcogo kɔrɔ ye. Ɔn, foyi dun tɛ ne na, Umu. Eh, Bijou, ne ɲɛ bɛ e la cogoya min na, n t'e kɛcogo kɔrɔ ye dɛ. Teriya dun m'o fɔ. Ni fɛn min b'i la, a fɔ n ye n ka se k'a faamuya. Umu, foyi de tɛ ne na. Ayi, ne ma se k'o faamuya. Nin t'e kɛcogoya kɔrɔ ye. Min b'i la, a fɔ n ɲɛna. Umu, ne dusu yɛrɛ yɛrɛ de kasilen don. Saya yɛrɛ de ka fisa ne ma hali ni balo ye bi. Ko dusukasi fɛnɛ wa? Bijou, i t'i jɔ n ka kuma kelen f'i ye. Fɛn n'i ma nin kare kɔnɔ mɔgɔ ninnu tɛ se ka sigi kɛ. I b'i ɲɛ ci de, k'i tulo ci, k'i kɛ komi ne Umu bila y'a kɛ cogo min na. O tuma na e tɛ ne la sigida la. Sigida mɔgɔ to yen sa, ne n'i cɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Ee, o ye n cɛ jumɛn fɛnɛ ye tuguni? O ye zɛn kɔni tɛ. O dun de A ye mun fɛnɛ kɛ tuguni? Kuma min bɛ sen ne mun mɛn. Bijou, ne kɔni ma fɛn mɛn. Wa muso filanan ko kuma de bɛ sen na du in kɔnɔ bi. Ko muso filanan fɛnɛ wa? O ye zɛn ka muso filanan ko. O dun de bɛ sen ne yan ne. Aa, Bijou, n'o kɛra, i bɛ taa sɔrɔ danga b'e kɔ. N'o tɛ e man kan tɛ ka s'o ma cogo si la. O ye zɛn k'e furu, ka n'e bila soden kelen kɔnɔ. K'a bɛ taga kɔɲɔmuso ta, ko ka t'o bila so n'a sen kɔnɔ kɔnɔ luwanse la. Aa, Bijou, n'o kɛra, e fɛnɛ ne Umu ka teriya, o b'o da fɛ. I t'i da to i nɔ la wa? A fɔra, o n'a kɛra o ye kelen ye. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, n kɔni dalen don i la. O mɛ e tigɛra n na. N ma tigɛ. Ne b'i Bijou de yan. Tiɲɛ yɛrɛ la, an bɛ teriya la bi la kɔ. Nka Bijou, ne fɛnɛ bɛ fɛ k'e ɲininka kuma kelen na. I sare ni karamɔgɔ Wɛnzɛn bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ. Ee, ninnu ka teriya ka di. Han, Umu. N'i m'a sɔrɔ jeli sare o bɛ ɲɛfɛ, karamɔgɔ Wɛnzɛn o bɛ kɔfɛ. Ou bien karamɔgɔ Wɛnzɛn bɛ kɔfɛ, jeli sare bɛ ɲɛfɛ. Ninnu ka di bi, Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn. Bijou, i ko cogo di? Wa cɛ tɛ karamɔgɔ Wɛnzɛn ka muso filanan ko ye, muso fɛnɛ tɛ, jeli sare nɔ de don. I ko mun? I ma Mariam cɛ ka muso filanan ko ye kɔsa in na. N y'a mɛn. N'i y'a ye a latigɛra, mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ, jeli sare ka baara de don. N teri ni ko jeli bɛ jeli bɛ fɛn min cɛ de don. Mɛ jeli sare ye jeli nafigi de ye, n m'a ɲɔgɔn ye sigida in na yan. Ni jeli sare ni karamɔgɔ Wɛnzɛn kɔni bɛ yaala kɔni, walahi ne da t'a la bilen. Jeli sare nɔ de don. Ko jeli sare wa? O tilela dunyɔrɔ de ye ne ka dalala in ye, o n'a sunafana dunyɔrɔ. N'a nana kɔngɔ bɛ kɛ ne fa k'a faga, mɛ o bɛna ne sɔrɔ a ɲɛ bi. Mɛ Bijou, n'i bɛ se, jeli sare gɛnɛ, n'o tɛ a b'i ka du ci k'a d'i ma. Ne y'i gɛn bi, sogo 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 fo wulusu. Tɛ se ne fɛ yen bilen. Ne kɔni ye n ta f'i ye dɛ, nin ye jeli sare baarada bɛɛ de ye sigida la, bɛɛ b'a dɔn dɛ. Bɛɛ. Teni, ne fɛ ka ladilikan de d'i ma. Ne kun tɛmɛtɔ gansan de don ka na bɔ i la. Mɛ komi i nana kuma kura sɔrɔ i da, ne kɔni ne ye n ta f'i ye. N y'a mɛn, i ni ce, Umu. Ala ka teriya to. Nse, ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Awɔ. N'a ko tɔ kɛra cogo min na, i bɛ ladɔnniya la. N y'a mɛn. Ne bɛ sira ɲini. E ni ce. K'an bɛn. Ninnu na ne dafalen sɔrɔ ne yan bi. Alhamdulillah. Ya Zul Jalali wal Ikram. A barikaden Bijou filɛ. Ɛ, a bɛ fɔ muso minnu ma ko confirmation confirmée, bilahi dagantigi Bijou e y'a dɔ ye. I m'a ye tubabuw ko tubabukan na, un lion sans preuve, il ne mange pas le chien quand le chien n'est pas provoqué. Ɛ, ni maa min y'i provoqué Bijou, i mana ko o ko la o ka ɲi. Karamɔgɔ Wɛnzɛn ka lelale, karamɔgɔ Wɛnzɛn ka kalo yelen, Bisu kabi ne jeli sara ne ye ɲɔgɔn dɔn ma kɔngɔ ma minɔgɔ. Ko n'i ye musow fara ɲɔgɔn kan bilahi i bɛ qualité caman ye nka n'i ye musow feere sɔngɔ kelen bilahi mɔnɛ bɛ dɔ ba faga. Hali ne ka dagatigi. Bisu. Bisu. Ne ko e tɛ ne to yen ɲa. I tilala. I tilala wa? E ka ne lamɛn sa. O tuma mun de b'i la bi? Ne k'i ma tilala. Ayiwa n tilala. Nka n kun mago b'i la. Min? Ayi hɔrɔnmuso ɲɛni. Nin t'i kɛcogo kɔrɔ ye dɛ. I t'i ka kuma fɔ wa i k'i da bɔ yɔrɔ la. Ayiwa yafa n ma sa. Ne y'o de fɔ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn e ta de don ka su ko ka dugu jɛ. Yalo kuma la sa. Ayiwa yafa n ma. Nka n kun mago b'i la. N'a sɔrɔ n bɛ se k'a f'i ye. A fɔ ka na kulo. Baasi tɛ. Ne kɔni y'o de fɔ. Maa o maa i nana karamɔgɔ Wɛnsɛn ka du kɔnɔ muso kunda i b'a to e bisu t'a la sa. O tɛ tiɲɛ ye wa? A mun bɛ s'i ma? A mun de bɛ s'i ma? Ayi bisu e ka ne lamɛn. Karamɔgɔ Wɛnsɛn de ye kuma don da. Ko n ka n'a f'i ye. Ɔ e yɛrɛ kɔni b'a kalama. E de ta ye kow ye. Karamɔgɔ Wɛnsɛn jɔn de don? Ne. Ɔ wa a bɛ ka taa a yɛrɛ bila ko mun na walahi hali n'o nana e de ta ye wasa ye sa. N'i ye ɲininka o la k'a fɔ wa? K'a fɔ wa hɔrɔnmuso ɲɛni? A fɔ sa. Ayiwa ne kɔni bɛna fɔ nka ne sen foyi tɛ ko in na. Ne bɛ bɔ ko in kalama waati min na o y'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ka ban. E kɔni e bɛ sa yɔrɔ min ne bɛ to ni e dɛ. Nka karamɔgɔ Wɛnsɛn nin ko in kɛ a ma diya si de ye. A ko k'a bɛ fɛ ka muso filanan nin furu ka fara e kan. Ne Bijou kan ne. Ne. Nka ne nɔ t'a la dɛ. Ne nɔ kelen t'a la ne kɔni ye ciden de ye. Wa n y'a f'a ye n ko n fɛla ko tɛ fana. Wa a yɛrɛ bɔra muso min nɔfɛ. Muso lafulenba. E su ka fisa ni muso in ɲɛnɛma ye. N'a ko ne ye muso in furu ka don a ka du kɔnɔ dusukasi de b'a faga. E bɛ basɛn dagabana minnu don o ɲɔgɔn foyi tɛ muso in bolo. Wa n ko o don ne taara kule muso in na 600 jalani a y'o de ta ka di ne ma. 600 e y'o minɛ mɛ e da in fɔ ne ɲɛna sisan sisan. Ayi o kɛra o don dɔrɔn de. E da ma fɔ k'e tɛ foyi kalama. Hɔrɔnmuso ɲɛni ko e de ta ye koyi. Wallahi n'o y'o de fɔ n'a fɔra musow ka bɔ musɔrɔtigi caman de bɛ bɔ olu bɛɛ tɛ muso ye nka e ye muso de ye wa i selen don fana i ka di karamɔgɔ Wɛnsɛn ye dɛ nka nin ko in ne t'a dɔn fɛn o fɛn y'a bila a la ne kɔni da foyi tɛ nin ko in na nka n nana ci dɔrɔn de lase. I tilala? E tilala wa? N bɛ taa ka na. Ayiwa. E de m'a fɔ k'e tɛ foyi kalama. I bɛ na dumuni fɛ. E min na sa. Ayiwa. Hɔrɔnmuso ɲɛnen kɔni o kelennin kɔni ma Bijou ɲɔgɔnna ye dɛ. I mana s'a ma cogo o cogo n'i kumana fɛ a b'i faamu. Bijou i bɛ dumuniko teliya a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Nka karamɔgɔ Wɛnsɛn fana jo don dɛ. Cɛbakɔrɔ ni. Aw belebele. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. I b'a dɔn cɛ ka cɛkisɛya tɛ dafa f'i ka kɛ muso fila ye. Sarɛ o tɛ yen ko tɛ yen nin. Cɛ ne ye tulu kɛ k'ale sen salo. Ale ma se ka fara ne la bilen. N ko fonctionnaire de don. Jeli Sarɛ ni nɔgɔyara o. Walahi. A yɛrɛ ko ko ni nin wagati tɛmɛna k'a bɛna mobili Toyota dɔ ɲini ka di e ma. Tabarikala. Cɛw ko ne ta sa. K'a bɛ ne layɛlɛ sanfɛla la. Karamɔgɔ Wɛnsɛn n bɛ fɛn dɔ f'i ye. Bijou walahi Bijou tɛ muso ɲɛnama. Cɛ Bijou to yen sa. Muso yɛrɛ lɛ. N'i donna Bijou ka so kɔnɔ wusulan kasa tɛ yen parfum kasa tɛ yen sokɔnɔ in de kasa bɛ bɔ wururu i ko cɛ ka na so. Sarɛ dɛ o yɛrɛ t'a la ko gɛlɛman ye koyi. Muso min tɛ babi dɔn cɛw a tɛ yiri faranin dɔn cɛw a tɛ ton pied mon pied c'est bilen a tɛ ninnu si dɔn n ko i bɛ fama ma i bɛ tila ka n'a sɔrɔ o cogo cogo kelen de. N ko o don ne kelen ka kula la walahi ne y'a dɔn ko muso don. A b'a la ka 2000 biyew bɔ cogo min a bɛ k'a bɔ ten ne bɛna kule la. Awɔ kɛ o yɔrɔ nin o yɔrɔ in o yɔrɔ i kun kan k'o fɔ dɔɔni. Ko mun kuma de bɛ yan nɔ? Ko jumɛn? Mun kuma de bɛ yan nɔ? Ala Sare mun dun kɛra? Mun kɛra e mun fɔ? Ayi Bijou e ka sabali. Bijou. Karamɔgɔ bɛ se. Awɔ. O tuma i ye mun kɛ Bijou la bi? Ɲininkali tɛ wa n t'a dɔn. Ma bɛ Ala bɔ fan dɔn wa? E min e t'a dɔn. Muso filanan ko kuma in. Ni n y'a mɛn kulo la. Ne. Ni n y'a mɛn kulo la n bɛ fanfala in kɔnɔ k'i faga. Ne. Muso filanan. E tɛ fɛ k'i ye n ka so kɔnɔ bilen. Ayi Bijou jɔn de y'a f'i ye ko ne bɛna muso filanan? Sare. Sare fan jeli Sare nana fɔ yan nɔ. Ne da bɛ n'o kan min? Sare ye n ka du ci. Ne Ala ma fɔ. Karamɔgɔ bɛ se. A bɛɛ ni bɔcogo cɛ ma. La ilaha illallah. Mahamadu Rasulullah e y'a mɛn ne da. E m'a fɔ. Ne y'a fɔ min. I kali. I bɛ se ka fɔ. E bɛ se ka nkalon da ne la. I y'a fɔ i m'a fɔ. E bɛ Bijou min don. E k'i jɔ a ma ye. Ne muso filanan ko kuma n'i m'a bila. Ni e m'a bila bɛɛ fanfala yɔrɔ k'e faga. O se bɛ sa n lamɛn sa Bijou i jɔ sa i jɔ ne lamɛn kɔni ne lamɛn sisan a kɛra cogoya min na. Sare yɛrɛ de ko Sare ko ne ma de a ye dɔ de yira n na k'o sen bɛ k'a dimi ko ne ka t'o sen salo ne taara o sen salo so o fana jarabila ne la Sare ko k'o ye waritigi ye ko ne k'o furu ne ko n ko ayi n ko e ne y'an talaka di ɲɔgɔn ma n ko ne bɛ to ni e kelen dɔrɔn de Sare ko ko ayi k'an k'o furu wari dɔrɔn kama ale de y'o fɔ ne fana ko ne t'a. San de bɛ ka na n'o y'a sɔrɔ a m'a fɔ a pɛrɛn ka jigin a kan. Ayi sa a bɛ jigin e yɛrɛ kan kafiri. Karamɔgɔ Sare du ci la de walayi. I kale Ala la i kale Ala la. Jɔn. Kana na siran muso ɲɛ sa. Jɔn. E m'a fɔ k'e bɛ muso in fɛ ko nin kɛ bɛ k'e tɔɔrɔ e m'o fɔ wa. Ne da Sare ne min. E m'a fɔ. Ne i ni Ala cɛ. Walayi n tɛ yafa i ma. Ne yɛrɛ tɛ yafa i ma o ayi. Ne b'a dɔn ne cɛ t'o fɔ ko e nafigi de taa bɔ n ka so. Awɔ taa. Taa bɔ n ka so ne tɛ f'i ye k'i yan bilen yan jelikɛ nafigi. Nafigi o ye nafigi de walayi. Sare e du ci la a bɛɛ la. Ne m'a fɔ. Ne m'a fɔ. Hey n ka kuma lamɛn dɔ bɛ jeli Sare la dɛ dɔ fana b'e la koyi. Bijou ne jogo tɛ sa. I y'a mɛn e jogo tɛ e t'e dɔn wa. Bijou kana n'o fɔ sa e nana cɛ karamɔgɔ yɛrɛ muso fila ta bɛnnen o la o a ka bɛnbɛn bɛrɛ. I nɛ minɛ yanni ne bɛ ka sigi sigi kuma kɔnɔ de i ye kalabanciya de kɛ e karamɔgɔ e bɔlen bɛ kamalenba de fɛ ne tɛ fɛ ka mɛn n tulo la k'i bɛna muso n tɛ se k'a mɛn sa ni Bijou y'a mɛn dɔrɔn b'i faga de e k'e bɛɛ lajɛlen kɛ muso filanan furu. Yanni ka muso filanan fo tɛ du ɲuman jɔ fɔlɔ ka ne bila a kɔnɔ hali ni fauteuil tɛ n ka so kɔnɔ e b'i pan pan ko du fila muso filanan o yɔrɔ la n'o he n tɛ fɛ k'a mɛn yɛrɛ de. Ne ye fauteuil ko fɔ Burama a ko ko ne ka to ko kalo sa la ko kalo sa. Kalo sa n'i ye fauteuil kura ma na e b'i da yɔrɔ fɔ ne ɲɛna e bɛ ne dɔn e b'i tugu la don jeli Sare tɛ ne dɔn mɛ e bɛ ne dɔn. Wala sansuma dalen don sa bi tɛ kɛlɛ dun ye sa bi tɛ kɛlɛ dun ye an ka to ni bi tɛmɛna an bɛ bɛn a la sɔmiya yɛrɛ la cɛ ni muso man ka kɛlɛ o man ɲi o bɛnnen tɛ fiyewu walayi. E yɛrɛ dɔn bi dɛ. Ala ko ne tɛ sa Sare nafigi den ne don sa kuma min fɔra bɔrɔ la ale de k'o kɛ sɛbɛ kuma la sa o cɛ in yɛrɛ de kɔngɔtɔ ye ale de don ni ne ma ɲa ma kɔngɔ t'a bo ja wala e ka bila ne ɲɛ bɛ cɛ muso de kan ka bila cɛ ɲɛ n'i k'a bila n ɲɛ ayi ko ne b'a jɛ la su in na bɛ yan su in na i bɛ si saban ci de bɛ yan Bijou dabila sa.